tani o ye aw ta ye Mali kunnafoni TV lajɛbagaw aw minnu b'aw sigi wagati bɛɛ lajɛlen na k'an ka jɛmukanw lajɛ ani an ka information lajɛ Mali kunnafoni sanfɛ bi an bɛ bi maya kɛnɛ kan kɛnɛ min n'a bɛ sigi aw ye alamisa o alamisa k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 bi an wulila ka se an faw ma ka ɲininkali tɛngu la min bɛ tali kɛ an ka mara cogoya kan mun de ye mara tiɲɛ a dabɔra an falakaw de la wa a dabɔra an balakaw de la walima a da bɛ an yɛrɛ denmisɛnninw de la mun de bɛ ka na n'o ye an bɛ se ka solution jumɛn de sɔrɔ o la walasa mara min tun bɛ fɔlɔ o bɛ se ka segin bi okumu kɔnɔna na san n bɛna mikoro tɛngu an fa la a ka tɔgɔ n'a jamu ko fɔ aw ɲɛna walasa an bɛ se ka jamukan daminɛ. An b'a n'o la ne tɔgɔ Usumani Goyita. Mara an bɛ mara fɔ aw yɛrɛ bolo mara mun y'a tiɲɛ fɔlɔ mara ani bi mara danfara jumɛn de b'u cɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ ni ko me da don o kɔrɔfɔla mara yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye fɔlɔ mara yɛrɛ ye ladamu ye ladamu mun ye bi ladamu tiɲɛ ne tɛ muso jalaki o la ne bɛ an mun ye falakaw ye jalaki fɔlɔ ya anw ne ta ye parce que fɔlɔ mara kɔnɔ ni ye taabolo jateminɛ kabilaw kɔnɔ gatigiw de tun bɛ yen gatigi mana fɛn bila yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ se ka bɔ o yɔrɔ la mais bi ga tolen no musow bolo donc ni mara tola musow bolo bi donc fɛgɛyali bi kɛ lamɔ tɛ sabati parce que fɔlɔ gatigiw olu de tun u danbe dɔn u b'u danbe inculquer denmisɛnninw na k'u bila sira ɲuman kan walasa sini ma o fana ka kɛ cɛ ye mais bi misali kelen n'an b'o d'i ma fɔlɔ denkɛni tun mana se muso furu ye fa de tun bɛ muso ɲini muso tun bɛ ɲini cogo di kabila de tun bɛ lajɛ est-ce que nin du in kɔnɔ lamɔ bɛ yen wa danbe bɛ yen wa donc o de tun bɛ jate minɛ ka sɔrɔ ka muso furu mais bi ta kɛlen don naani min bɛnna na carré ni kɔnɔ in den yɛrɛ b'i kanto fa ma n'i ma nin dun ma n bɛ n yɛrɛ faga ou bien n bɛ taa jamana kɔnɔ ni n tɛ muso wɛrɛ fɛ o kisa kɔnɔ i b'a dɔn lamɔ gɛlɛyala mais ne tɛ muso jalaki a la a bɛ an cɛlakaw de la parce que an t'an furu yɔrɔw dɔn an ka kan ka muso sugu min furu an t'o dɔn an t'o ɲinina k'o dɔn tant que an de m'o ɲini k'o dɔn k'an danbe dɔn k'an yɛrɛkun dɔn mara tɛ ɲɛ tan dɛ mɔgɔw bɛ jigin bi denmisɛnw na denmisɛnw tɛ o denmisɛn m'a yɛrɛ bange o ko dɔ de y'a bange min y'a bange n'o yɛrɛ ma mara est-ce que den bɛ se ka mara wa tubabuw b'a fɔ o de la tubabukan na ko l'enfant est le reflet de son noyau chacun est le reflet de son noyau ni denmisɛnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔn kɔnɔ bɛɛ b'i ka kabila de tamasiyɛn jira ni lamɔ bɛ mara min na i b'a dɔn denmisɛn na ko ni kabila in kɔnɔ mara bɛ yen mais ni mara tɛ yɔrɔ min na i b'a dɔn denmisɛn fana na mara bonya tɛ nin denmisɛn ninnu na donc directement a bɛ kabila taabolo yira donc o danfarabaw de bɛ mara fila ni ɲɔgɔn cɛ kunun ni bi cɛ donc pour que an ka se ka ɲɛkilenna ko o la a tɛ ɲɛ fo an k'an yɛrɛkun de ɲini k'a dɔn parce que an kɛlen don k'an yɛrɛ to fɛn damadama bolo an ko tiɲɛ don colonisation waati tɛmɛna an ko an bɛ tubabuw ladege bon anw ma kɛ tubabuw ye an ma kɛ arabuw ye an ma kɛ chinois ye bon an ka farafinya danbew fana tala ka anw to misalila bi i bɛ bamananden ɲininka bamananya yɛrɛ laada ye jumɛn ye a tɛ se k'a f'i ye parce que a t'a dɔn mɔgɔ min t'a yɛrɛkun dɔn n'i ko k'o ka k'a yɛrɛ ye gɛlɛya b'a ko kɔnɔ donc ni dakuruɲɛ dama dama de tun bɛ n bolo ka fɔ i ka baro kɔnɔ hakɛto bɛ kuma na nin waati in na. Ne balimakɛ kuma jumɛn b'e bolo ka fara an fa ka kuma. Bon n bɛ foli di an filɛlikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ ne ba nin thème gɛlɛn dɛ thème ye nin b'an bɛɛ de concerné marako kuma a ka ca bi denmisɛnninw tiɲɛna denmisɛnnin lamɔbagaw de don foyi ma tiɲɛ marabagaw yɛrɛ kɔ n'i ko marabagaw o ye masa filaw de parce que n'i y'a mɛn a bɛ mɔgɔ mara den min ɲa fo masa fila yɛrɛ ka don da kelen fɛ est ce que olu bɛ kan kelen fɔ la bi est ce que o hakilina ye kelen ye furu kɔnɔ bi donc o fiɲɛba de bɛ mara kɔnɔ bi si t'a jɔyɔrɔ la bilen dutigi n'o ye cɛ o t'a jɔyɔrɔ la musow yɛrɛ t'u furukun caman t'u furukun dɔn bilen parce que
caman t'u furukun dɔn oui parce que i furukun min ni Ala ye den dɔ aw garisɛgɛ la n'o ye furu tɔnɔ ye cɛ bɛ lamɔ bila yɔrɔ muso kan k'a ta yɛrɛ mais ni muso yɛrɛ tɛ cɛ bonya ka sababu kɛ furu yɔrɔ ko n'a cogoyaw ye parce que n'importe comment aujourd'hui o de b'a to muso caman ka furu ye mun ye bi n furula ka ban donc min yɛrɛ ye a banna denw b'u yɛrɛ ye e bɛ na cɛ min kama a b'a f'i ye den mara cogo a bɛ mara min don den bolo ni cɛ bɔra e yɛrɛ b'a fɔ den k'o kɛ voyez a caman y'aw balakaw yɛrɛ de ye parce que an b'a bila cɛw b'a bila yɔrɔ min na balakaw de b'a tiɲɛ fa kɔfɛ n'o tɛ ni i bɛ cɛ lamɛn k'i bɛ furu cogoya dɔn i bɛ furu bonya i bɛ furu danbe dɔn ni fa k'i ma den kana nin kɛ ni den y'a kɛ fa kɔfɛ a tant que e bɛ k'i jɔ fa jɔ la si den tɛ se ka kɛ den tɛ se ka kɛ a ka gɛlɛn mais aw balakaw an bɛ mun caman kɔlɔsi aw la ni fa ko k'u kana nin kɛ den b'a kɛ fa kɔfɛ ni fa yɛrɛ bɛ ka na fa fɔ i tɛ boli ka na papa a bɛ ka na kuma sera dɛ donc a bɛ denw couvrir aw bɛna dɔn tuma min k'a tiɲɛna c'est trop tard donc mara a kuma ka ca tiɲɛ yɛrɛ la du yɛrɛ dilannen tɛ ka sababu kɛ furuɲɔgɔnmaw ka taabolo ye ani furu yɛrɛ doncogoya comme dɔw bɔra ka fɔ cogoya min na sisan donc mara kuma ka ca dɛ ne b'a a kuma ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ n'i bɛ fɛ an ka caman fɔ ayiwa wagati n'a cogoyaw don n'o tɛ mara a tiɲɛni bɔra an caman na parce que an yɛrɛ jɔlen t'an jɔyɔrɔ la an t'a dɔn an bɛ ka muso sugu minnu furu bi muso yɛrɛ t'a dɔn u bɛ ka na furu sugu min na bi donc f'u k'o de lajɛ n'o lajɛra ka sigi danbe ma musow k'u nakun dɔn hali ni fɛn t'an bolo fɛn sɔrɔ ni mara tɛ kelen ye o mɔgɔ caman bɛ ka mara kɛ fɛn sɔrɔ de ye ni mara tɛ kelen ye dɛ fɛn bɛ k'i bolo mais i den bɛ tiɲɛ fɛntigi den baden de tiɲɛnen don comme fɛn tɛ mɔgɔ min bolo a den maralen don donc o bɛ dépend mansa fila ka bɛnkan ni kumakan de la hali n'aw bɛ nkalon kan n'aw taara sira kelen kan den kan a ka ca Ala fɛ den bɛ taa sira kelen kan mais dɔw bɛ k'a dilan dɔw bɛ k'a tiɲɛ a mara dilancogo t'a la o cogo la dɛ wa o dun bɛ ka cɛ ka taa di ekɔliso la o cogo de fana na a bɛɛ bɛ ka taa reposer ekɔliso la c'est pourquoi kalanna yɛrɛ dɔgɔyara denmisɛnninw ka bandenya cayara kalanso la ni so ye parce que a daminɛra so de voilà donc mara n bɛ se ka min f'i ye dakuruya teliya la o ye nin ye parce que thème don a ka bon kojugu n'an ka min kuma kɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka d'an ye an ka don a kɔnɔ kosɛbɛ parce que n tɔɲɔgɔn da tugura kuma dɔw la tiɲɛ yɛrɛ la n'an k'an b'olu développer wagati ko don kosɛbɛ voilà di de n bolo ka fɔ a ye fɔlɔ ala sɔnna a ma. o diyara n ye i n'a fɔ aw mɔgɔ fila yɛrɛ bɔra ka kuma cogo min na mara kan o ye hakilinata di mais ni ne y'a faamu kuma min yɛrɛ ta ni ka segin kɛra ka caya o ye furu doncogo sisan nɔ n'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ a tun bɛ kɛ kabila ni kabila mais sisan nɔ wolomali t'a la n'an ye ɲɔgɔn ye kare kɔnɔ an diyara ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ta an nana n'i y'a faamu a bɛ n'a fɔ o yɛrɛ de kɛra tiɲɛni yɛrɛ base ye mais o kɔfɛ sisan nɔ fɔlɔ min bɛ maakɔrɔw da kɔnɔ ko mɔgɔ ye marayɔrɔ 3 ye ko fɔlɔ o bɛ kɛ so filanan o ye kare kɔnɔna ye sabanan o ye ekɔliso ye mais ni saba bɛɛ bɛ se ka cɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di ne bɛ fɛ k'o ɲininkali de k'aw la parce que ni fɔlɔ tiɲɛna ne bolo filanan ka solution kan ka sɔrɔ filanan na mais filanan ka tiɲɛ sabanan ka tiɲɛ mun de nana n'o ye sisan nɔ. ok i ka ɲininkali diyara n ye i y'a fɔ cogo min na ko mara ye marayɔrɔ 3 ye n'an b'a fɔ o ma éducation familiale mara fɔlɔfɔlɔ ye so de ye den bɛ bange so de mansaw dɔw de b'a bange u bɛ tɔgɔ d'a la ka lamara taabolo du taabolo n'u ka kabila k'o taabolo don a kɔrɔ ni o donna la ka ɲɛ kare bɛ ɲɛ o du in ma ɲɛ ni du in ɲɛna sigida bɛ ɲɛ o ne ye n ta lamara ka taabolo ɲuman don a la mɔgɔkɔrɔba bonya mɔgɔkɔrɔba tɛ nɛni mɔgɔkɔrɔba bɛ kunbɛn k'a ka doni bila bonya ni karama la nin k'a ta kɛ ten nin k'a ta kɛ ten olu de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn kare kɔnɔ donc ni du ɲɛna kare bɛ ɲɛ i y'a faamuya kare ye badabada ye mais ni du ɲɛna hali ekɔli bɛ ɲɛ denmisɛnninw b'u takun dɔn kalanyɔrɔ la parce que kalan a bɛ kɛ ni bonya ni hukumu dɔ de kɔnɔna na donc n'o tɛ yen kalan bɛ gɛlɛya quoi donc mara yɛrɛ fɔlɔ ye du de ye n'i ko du fana den du kɔnɔ o ye masa fila bangebaga fila de ye olu de ye responsable fɔlɔ ye n'olu jɔyɔrɔ ma ɲɛ dɔrɔn a tɛ ɲɛ kare kɔnɔna kɔni kuma tɛ bibi in na n'i y'a ye ko caman bɛ ka kare kɔnɔ même télé lajɛ mara yɛrɛ taabolo la denmisɛnnin fɛn bɛ fɛn na denmisɛnninw man kan ka télé la voyez que mɔgɔ faga cayara bi denmisɛnninw tɛ siran jeli ɲɛ bilen u bɛ ko caman kɛ parce que u b'a ye film na an yɛrɛ b'an sigi k'a k'a la ou bien u b'a lajɛ an yɛrɛ ɲɛna voyez donc c'est des thèmes c'est des choses souvent télé la so denmisɛnninw man ka dege a la a caman kan ka gosi ka b'u bolo denmisɛnnin kan ka dɔn n'i ye ko kɛ kare kɔnɔ ni a sera an ka so fɛn bɛ kɛ na min ka jugu ni kare kɔnɔ mɔgɔ ye i fɔlɔ mara la an tun bɛ ɲɔgɔn dilan kare kɔnɔ mais bi o tɛ yen adamadenw an y'a tiɲɛ ni ne magara i den na bi kare kɔnɔ ni ma yɛrɛ janto n bɛ taa n yɛrɛ sɔrɔ fanga la donc tuma bɛɛ i bɛ ka lamaloya ko mɔgɔ wɛrɛ la dun a bɛ se yɔrɔ la i t'i yɛrɛ ɲini yan donc bɛɛ n k'an yɛrɛ ɲini bɛɛ y'a to yen o cogo la
bɛɛ y'a to o cogo la même école filɛ bi mun y'a se école la denmisɛnninw b'a dɔn u bɛ tiɲɛni min kɛ carré kɔnɔ u laban yɔrɔ tun ye école de u bɛ siran fɛn min ɲɛ ni bɛɛ ye n'u donna école la u bɛ siran maître de ɲɛ karamɔgɔ de ɲɛ ni hali u fa n'u ba ye mais bi u ɲɛ don karamɔgɔw la ka tɛmɛ hali u fa n'u ba kan parce que denmisɛnninw nana ye u tɛ se ka bugɔ o ye jamana ka politique yɔrɔw fana ye quoi an tɛ se ka kɛ tubabu ye koyi an bɛ ka kule n'an ka mɔgɔba minnu k'u kalanna k'u ye dɔnniya kɛ a kɛra ni bugɔli a kɛra ni bagabagali a kɛra ni tana t'u ye mais tana tɛ yen bilen bugɔli tɛ yen bilen foyi tɛ denmisɛnninw bɛ siran min ɲɛ bilen kalanso carré kɔnɔ du kɔnɔ donc franchement il est temps yani an ka se propose solution ma o yɔrɔ de ye mara tiɲɛ donc mara tiɲɛ yɔrɔ bɔra du la fɔlɔ dɛ n'i ko du an dutigiw ni an dutigiw de don dɛ ka se an musow ma an ma se k'an musow de mara musow fana mun nakun dɔ furu la parce que an ye furu kɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na an bɛ ɲɔgɔn ɲini carré kɔnɔ a dɔw ka ɲi ni fɛ bɛ yɛrɛ an kan ka ɲɔgɔn lamɛn de mais est ce que réellement fɛ don n bɛ dogo yɔrɔ ɲini na n ye dogo yɔrɔ sɔrɔ donc n bɛ nin kɛ min ka di n ye o de nana n'a ye n'o tɛ ni ne b'e fɛ e bɛ ne fɛ fɛ dabɔra o de kama o ni ne ko min i b'a kɛ ten ne ko n bɛ fɛ n den ka kɛ tan de e de b'a kɛ ten ne bɛ n hakilina de d'e ma n den maracogo la e b'o lawaleya maintenant hali ni ne ye hakilina di est ce que o bɛ ka lawaleya wa voilà ne ba donc vraiment an bɛ jɔ yan ta quoi. o diyara n ye fa ye hakilina ye mun ye. bon sisan i bɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ bamananw ko ten i n'a fɔ misalila so n'i bɛna so jɔ i bɛ fɔlɔ jumɛn na o tɛ subaseman ya ni subaseman ma ɲɛ est ce que so tɔ bɛ ɲɛ wa i tɛ se ka taa so redresser sanfɛ o so bɛɛ bɛ subaseman in de bolo subaseman in ye jumɛn ye subaseman in de ye du ye ni du ma ɲɛ sigida tɛ ɲɛ ni sigida ma ɲɛ kalanyɔrɔ tɛ ɲɛ tubabu ka tubabukan na ko o milieu saba de ye denmisɛn ka socialisation kɛyɔrɔ ye parce que i b'a dɔn bi ni ne ta marala e ta marala i bɛ taa sɔrɔ bolonkɔnɔna bɛ ɲɛ kalanyɔrɔ bɛ ɲɛ mais ne ye n ta mara e ta ma mara dɔ bɛ se dɔ la bɔlɔn kɔnɔ soit e ta bɛ ne ta tiɲɛ soit ne ta bɛ e ta nɛgɛ ka don sira tilelen kan mais ni tiɲɛni sira ye fanga sɔrɔ ka tɛmɛ dɔ in kan ne ka ɲumanni in fana bɛ porokoto o de nana bɛ ko caman tiɲɛ bi sinon n'i ye mara yɛrɛ ta mara in subaseman bɛɛ ye du de ye et puis du in kɔnɔ yanni i ka se den ma fɔlɔ furu yɛrɛ kɛcogo kabila dɔw bɛ yen ga dɔw bɛ yen lawalew la taabolo la a bɛ yira an ka kabila la an tɛ nin kabilalaka in furu a b'an danbe kɔnɔ mais ne misalila i n'a fɔ filaw ni numu a fɔra ko filaw ni numu tɛ ɲɔgɔn furu mais bi bi in na an tɛ k'a ye wa u tɛ ka ɲɔgɔn furu wa mais a bɛ ka wolo mun na a kɔlɔlɔw bɛ yen c'est à dire fɛn foyi kɔlɔlɔntan tɛ adamadenya taabolo kɔnɔ bi i y'a faamu donc mara in ye so de ye tant que nin bo in ma ɲɛ foyi tɛ ɲɛ dɛ an bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn de an bɛ ɲɔgɔn daja et puis n'i y'a ta fana kalanyɔrɔ baganw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kalanyɔrɔ la o adamadenw de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen karamɔgɔ min fana bɛ taa yen karamɔgɔ in fana bɔra kabila dɔ kɔnɔ a fana nana ni lamɔ dɔ ye o a kalanna ni lamɔsen dɔw kan donc o fana bɛ na o de jira kɛnɛ kan ɲi mais ni karamɔgɔ yɛrɛ fana ma lamɔ ka ɲɛ est ce que ale bɛ se ka jogo ɲuman don kalandenw kɔrɔ wa parce que bamananw i b'a hakɛ to bamanankan na u b'a fɔ ko k'an b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ fɔlɔ kalanyɔrɔ la fɛn dɔw tun bɛ a tun tɛ kɛ an ka kalanyɔrɔw la a kɛla sababu ye k'an ka kalanyɔrɔw tile mais bi o kɔlɔlɔ tɛ kalanyɔrɔ la karamɔgɔ yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲinina bi ko dɔw kun kɔrɔ sinon misalila n'i y'a ta fɔlɔ o karamɔgɔ kun mana kɔnɔ da kalanden dɔ la min da ka di la i ka kɔn ka furu yanni bɔga k'a kalama n tɛ i b'a dɔn k'i ka baara tiɲɛtɔ la don mais bi o kɛlen don sanga wuli ye karamɔgɔ bɛ taa 4 5 bɛɛ ye karamɔgɔ yɛrɛ ta ye foyi tɛ bɔ a la ni fɛn ma bɔ a la est ce que ne fana m'o ye ne min kɛlen don k'an sɔn minɛ est ce que ne fana tɛna porokoto wa ko fɛn t'a la donc ni gɛrɛgɛrɛ dɔrɔn de kɛlen don k'an ka kabilaw tiɲɛ donc fo an ka segin an yɛrɛ ma fɔlɔ an k'an yɛrɛ ɲini k'a dɔn misalila an bɛ maliba in de kɔnɔ an ye maliyɛnw de ye mali yɛrɛ kɔrɔ
Mali bɔla mun de la fo an k'o de dɔn an ka sɔn maliyɛnya ma an ka segin an danbew ma wala i b'a sɔrɔ an ka ɲɛtaga bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ sinon fɔlɔ misalila ne yɛrɛ min bɛ kuma na ne yɛrɛ ye miɲɛnka ye fɔlɔ ni kun y'a mɛn ko miɲɛnkaden ye sonyɛni kɛ o fa kun bɛ taa yɛrɛ faga mais bi miɲɛnkaden caman kɛla so ye mun y'a kɛ parce que u ni siya wɛrɛ minnu bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na o y'o dɔw jogo ta o filila yɛrɛ danbe ma donc o kɔlɔlɔ de b'an dala bi fo an ka segin mara in de kan so an ka so in de dilan mais so in dilali bi a ka gɛlɛn dɛ ka da mun kan parce que muso caman de kɛ n'o nasɔngɔ bɔla ye bi tɔgɔ de bɛ yen ko cɛ ye gatigi n tɛ muso de bɛ nasɔngɔ bɔ muso de bɛ balo san na muso ka balo san e cɛ n'i ko ko piɲɛ tɛ kuma wɛrɛ bɛ fɔ dɛ muso fana tɛna sɔn dɛ donc o kisa kɔnɔ tant que cɛ e b'i ka nasɔngɔ bɔ e b'i ka balo kɛ e ka hakɛ ye min ye ka kɛ du kɔnɔ k'e b'o waliyala a ka gɛlɛn muso ka se ka bɔ i ta la dɛ i y'a faamu mɔgɔ t'a fɔ ko muso tɛ nasɔngɔ dafasa o tɛ ban la parce que a mana kɛ cogo cogo adamaden fila n'aw kɔni jɛla ka kɛ kelen ye bɛɛ ta dɔ dɔɔni bɛ taa kungo dɔw la o tɛ ban la n'i kɔntana muso mana kɔntan a mana sɔrɔ dɔɔni kɛ a bɛ se ka cɛ dɛmɛ o tɛ ban furu kɔnɔ furu ye o sutura ye mais bi yɛrɛ muso yɛrɛ dɔw yɛrɛ t'a dɔn furu yɛrɛ kɔrɔ dɔw yɛrɛ tatɔ furu yɔrɔ la u b'a fɔ ko ni Jean tɛ ko Paul lo e natɔ ko ni Jean tɛ Paul lo est ce que e bɛ sigi wa sigi t'e kɔnɔ ni sigi t'e kɔnɔ est ce que e bɛ ɲuman kɛ gɛlɛya bɛ na donc o kisa ninnu kɔnɔ fo an yɛrɛ de k'a jate minɛ an ka an yɛrɛ dilan an yɛrɛ dilan tant que anw ma dilan den ninnu an kana jigin u la dɛ denmisɛnnin caman bɛ waleya caman kɛ carré kɔnɔ bi an kana jigin u la dɛ masaw de nɔ parce que bɛɛ ko n ta e ko e den ne ko ne ta ne tɛ se ka maga e den na ne tɛ se k'e den ci hali gaw yɛrɛ kɔnɔ bi dɔgɔnin kɔrɔ denw kɔrɔkɛ tɛ se ka maga dɔgɔnin den na dɔgɔnin tɛ se ka mara kɔrɔkɛ den na musow bɛ ni cɛ ma kuma muso bɛ kuma donc mara gɛlɛyala du yɛrɛ kɔnɔ bi tant que an ma du kɔnɔna ninnu de dilan an kana jigi da ko kɛnɛmana bɛ dilan dɛ a ma nɔgɔ donc mara kisa kɔnɔ a ka don an fa n'an baw u bɛ yafa an ma dɛ a ma ta bi a ma jɔ bi depuis kununko waatinin dɔw kɔnɔ ko in ye tiɲɛni daminɛ parce que brassage de culture minnu nana k'a to ani siya wɛrɛw bɛ don ɲɔgɔn na ani jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn na anw y'an taw fili walitaw kama o y' anw sɛgɛn bi donc an bɛɛ bɛ yɔrɔ min na bi an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mara taabolo man ɲi mais an bɛ fɛlɛ jumɛn sɔrɔ ka segin kɔ bɛɛ kamana fililen don parce que dɔ bɛ yen bi n'a ko a muso ma ko nin tɛ kɛ n ka du kɔnɔ muso b'a fɔ k'a ka taa kɛnɛ ma parce que muso de y'a furu o kuma ka gɛlɛn dɛ ne ba donc o kisaw kɔnɔ donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di an ma ni cɛw jɔla o jɔyɔrɔ la musow fana k'a dɔn u furula kun min kama furu danbe n'u y'o matarafa cɛw fana ka jɔ o jɔyɔrɔ la lala dɔ bɛ bɔ kow la i y'a faamu o faamuna o diyara n ye n ye caman faamuya o la mais ɲininkali min bɛ ne bolo sisan nɔ ka tɛmɛ a la i n'a fɔ sisan komi a fɔra anw bɛ ɲɔgɔn ye carré kɔnɔ ka ɲɔgɔn ta bamananw ko ko minɛn dɔ da jɛgɛnna mais a kɔnɔfɛn ma bon aw bɛ se ka sira jumɛn don n'a ma ɲɛ k'an ye ɲɔgɔn choisi ka na se aw ma furu in dun tɛ se ka siri ni aw yɛrɛ tɛ aw bɛ se ka sira jumɛn de don anw kɔrɔ san nɔ walasa sigi bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna ale ni ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na ka sɔrɔ dɔ ta ma taa dɔ fɛ walasa anw fana bɛ se ka parce que n'i y'a mɛn ko bi denmisɛnnin kunu makɔrɔba de don o de y'o lamɔ n'i y'a mɛn ko kunu fana denmisɛnnin kunna sini makɔrɔba de lamɛn mara in dun an bɛɛ ko k'a tiɲɛna a tiɲɛna yɔrɔ min na o yɔrɔ kelen ma dɔn a tiɲɛna anw de la wa anw baw de don wa anw mɔkɛw de don wa a ma se ka dɔn donc n'a ma ɲɛ ka anw kɔni an ta kɔni a kɛra tantɔ a tiɲɛna ka na a fɛngɛ anw na tantɔ solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la n'a ma ɲɛ k'an ye ɲɔgɔn ta kɛnɛ ma ka se aw ma
a dun tɛ se ka siri ni aw tɛ aw bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ walasa cɛ n'u minɛ in jɛngɛnna an bɛ se ka tile ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Ne b'a ni kumakan gɛlɛn dɛ n'i ko mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛma ka na ko ka furu siri bon an kɔni b'a siri an b'a siri mais an yɛrɛ sigilen don an b'a siri depuis a siri yɔrɔ la aw yɛrɛ b'a dɔn ko bɛ yen parce que d'abord kelen u bɛnna mun na aw t'o dɔn kumakan jumɛn tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ aw t'o dɔn layidukan jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ i t'o dɔn donc ni aw y'a siri ni layidukan de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a dɔn ni layidu ma timɛ mankan bɛ wuli donc o de ye ko in yɛrɛ gɛlɛya ye ne yɛrɛ fɛ k'a ye kare kɔnɔ ten ka tɛmɛ an ka fɛlɛ ɲini dan ka kɛ o la cogo dɔ la an ka segin fɛnkɔrɔbaw ma u ka musow ɲini ka di an ma musomanin n ye misali caman ye musomanin dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko falakaw ka ni cɛ in ka woro minɛ kirikɛra kiri a furu bɛ kɛ a tɛ bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ o furu mankan bɛna caya muso bɛna minɛn cɛ ka na so i ma gɛlɛya ye wa parce que a bɛɛ furu kɛlen don bi intérêt de ye ne ye karimasina ye a taara dɔgɔ mobili singa a bɛ to ka na ne ta n'a ye e b'a miiri ko mobili y'a ta ye e bɛna fɔ ko n'o cɛ tɛ ko e tɛ sɔn e bɛna d'a ma don min na e bɛ taa ka so e bɛ taa sɔrɔ ja hali nɛgɛso t'a bolo kuma caman bɛ wuli dɛ nata furu de barika bonyalen don bi cɛw natala musow la musow fana natalen don cɛw la donc f'an ka nata de bɔ furu in kɔnɔ an ka ɲɔgɔn ɲini ka dɔn fɔlɔ karimasina a bɛ bɔ min a bɛ bɔ jɔnni ka so jɔnni den don n'i y'o ɲini k'o dɔn o de solution lafiya ka bɔ anw ma sinon bɔlɔnkɔnɔ furu ninnu caman ye nata furu de ye u bɛ nata ɲɔgɔn na donc nata di mana bugu jɔ ni o nata ma fa o bugu bɛ ci dɛ a bɛ ci donc o de ye ko in yɔrɔ ye. o diyara n ye ne fa e bɛ se ka mun kɛ kan. nin ko in solution min bɛ na sisan ne ba mɔgɔw k'u jɔ jɔyɔrɔ la de quoi n bɛ se k'o de ka k'o f'i ɲɛna ko in bɛ mara de kan pour que mara in ka segin fo mɔgɔw k'u jɔ o jɔyɔrɔ la i y'a faamuya n'o ye fa ni ba ye fa ka sɔn ba ka sɔn u ka temps sɔrɔ u ka to ka sigi du kɔnɔ u ka temps sɔrɔ ka baro kɛ ni denmisɛnninw ye ka temps sɔrɔ ka denmisɛnninw contrôler parce que bi sɔrɔ ɲinini kama caman kɛlen bɛ ka du bila tile kelen yɛrɛ mun mɛ i bɛ taa sɔrɔ dutigi yɛrɛ a bɛ se ka ye heure damadɔ dɔrɔn de ye so kɔnɔ et cela n'est pas normal e tɛ se ka t'o la k'e bɛ se ka veiller i ka denmisɛnninw ka action kan k'u bɛ veiller hali muso min b'i bolo a taabolo kan e tɛ se ka fɛn fɔ a kan parce que e bɛ tile kelen tile fila kɛ e tɛ ye du kɔnɔ e tɛ sigi i ka du kɔnɔ ka heure kelen yɛrɛ kɛ k'i ka du jateminɛ an b'a ka bɛɛ kɛ fɛn ɲini an y'a fɔ fɛn ɲini ni mara tɛ kelen n'i ye fɛn ɲini ni mara t'i ka du kɔnɔ a fɛn lankolon de don donc fo denmansaw ka sɔn u ka temps ta k'u sigi so kɔnɔ ka denmisɛnninw taabolo lajɛ muso min yɛrɛ b'i ka mara kɔnɔ k'a taabolo lajɛ parce que ale b'i ka mara de fɛnɛ kɔnɔ e ka devoir ye k'ale de fɛnɛ mara n'i sera ale mara cogo la denmisɛnninw bɛ mara jogo min muso in na taabolo min b'a la du kɔnɔ ni temps t'e bolo k'i sigi i tɛ se k'a dɔn dɛ il faut que an ka sɔn o ma fɔlɔ an ka wari ɲini tiɲɛ don a bɛna du de kɔnɔ a bɛna denmisɛnninw fɛnɛ kama ni muso mais f'an ka sɔn fɛnɛ wagati dɔ la n'an ye temps ta k'an sigi du kɔnɔ ka du taabolo lajɛ ne hakili la o fɛnɛ ka bon kuma dɔ la ni wari ye o de bɛ an jɛ bi an kɛlen don ka fɛn bɛɛ consacrer fɛn ɲini kama an bɛ bɔ fajiri an bɛ don fajiri an bɛ bɔ fajiri an bɛ don fajiri an bɛ denmisɛnninw ka dumuni fɛn bɛɛ di an bɛ muso ka wari bɛɛ di mais tɔ ka jɛ don u bɛ ko o ko la tile kɔnɔ i t'a dɔn donc an ka sɔn ka temps ta k'an sigi an ka du kɔnɔ ka du taabolo lajɛ ka se ka yɛlɛma don a la ka musow lafaamuya k'u mara lafaamuyali bɛɛ tɛ k'a ɲɛf'u ye dɛ ko an ka mara de an bɛ farafinna de on est au Mali donc taabolo an ka mara taabolo ani tubabuw ta tɛ kelen souvent donc an kana an ka taabolo bɛɛ bila parce que an de y'an ka taabolo bɛɛ bila an y'a sɔrɔ min tun b'an faw bolo a n'an baw bolo a n'an mɔkɛ n'a mɔmuso anw de y'a bila o sinon olu tun b'a kan o n'i y'a ye an b'an disi gosi n'u ye bi n'i y'a ye an b'u k'u kalan ekɔliw la denmisɛnninw kun Sunjata y'a kɛ tan Banbenba y'a kɛ tan nin y'a kɛ tan n k'olu y'a kɛ ka ɲa de wariko tun tɛ o donc an de y'a bila il va falloir que an ka segin an kɔ a ma tiɲɛ kosɛbɛ dɛ a bɛ se ka réparer a réparer an ka sɔn fɛnɛ ɲɔgɔn denw corriger ma carré kɔnɔ
an ka sɔn ɲɔgɔn denw corriger ma école la ni masa kelen ye den corriger min na masa tan k'a fɔ k'o de don hali ni nkalon don o den ma sina bɛ siran k'o kɛ dɛ bon tant que n'an ma t'o sira kan an yɛrɛ ma don da kelen fɛ ka bɛn kelen na hali ni balo wari t'an bolo hali ni balo t'an bolo n'an bɛnna kelen na denmisɛnninw ka mara la u bɛ mara dɛ n y'a f'i ye kuma daminɛ la mara ani sɔrɔ tɛ kelen ye mara ni sɔrɔ tɛ kelen ye dɔw bɛ a tɛ dumuni sɔrɔ ka kɛ yɛrɛ mais a denw a bɛ to a ta la dɛ a muso a bɛ to a ta la dɛ f'an ka continuer n'o de ye tant que an ma si o ma tant que sensibilisation mana o sira kan diinɛ ma bɔ diinɛ la siya ma bɔ siya la avant tout an bɛɛ maliyɛn de ye laɲini dɔ de b'an bɛɛ la an bɛɛ ka laɲini ye mun ye mara la mara laban an ka taabolow tɛ kelen ye an ka taasiraw tɛ kelen mais laɲini bɛɛ bɛ kuncɛ ko kelen na n'o bɛɛ ye bɛɛ ka di bɛɛ ye ka den sɔrɔ den ka kɛ fɛn ye sini na a k'i ta hali n'a ma se k'i ta kana kɛ faden sago ye o de y'an bɛɛ hakilina ye mais est-ce que an ka taasiraw ye kelen ye an ka taasiraw tɛ kelen ye pour que denmisɛnninw ka lamɔ la mais an ka ka taasira dɔw bɛ olu bɛɛ an kan ka taa ɲɔgɔn fɛ o yɔrɔ ninnu na donc min bɛ ne fɛ kɔni o ye k'a yira maliyɛn cɛ n'a muso la toujours u k'a dɔn k'a fɔ an ye Mali la an tɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ dɛ yirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ se ka kɛ Bama ye dɛ an ye tubabu kalanw kɛ an ye nanzara kalanw kɛ an bɛ taa nanzarala ka na an bɛ taa yɔrɔ bɛɛ ka na mais f'an ka dɔn an danbe y'an danbe de ye an bɛ se ka dɔw ta mais a bɛɛ man ka fili dɛ an y'a bɛɛ de fili o de nana ni kɔlɔlɔ se an ma donc an ka segin an kɔ dɔɔni an ka segin an kɔ dɔɔni donc o de tun bɛ ne fɛ vraiment k'a fɔ an filɛbaga jɛkulu ɲɛna merci beaucoup. Komi kuma yɛrɛ bɛ ɲini ka se a kuncɛ ma yɔrɔ ma mais an tɛna kuma in kuncɛ ka sɔrɔ an ma ɲininkali tɛnw an b'a la a fana ka hakilinata fɔ an ka kuma kan kuma ma nɔgɔn nka an b'a fana hakilinata ɲini a fana ka hakilinata fɔ an ɲɛna mara tagacogo kan. Allah ne ba. Bon ne tɔgɔ Salimata Kulubali Madame Doumbouya. Madame Doumbouya Salimata Kulubali. E yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an ka bi baro da kun kan n'o ye mara ye. Bon ne bɛ se ka min fɔ mara la an fa ni an cɛ y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan olu y'a fɔ ka taa cogo cogo kelen de don donc kuma kɔni tɛ ne fɛ ka da o kan parce que n tɛ se kuma la donc ne bɛ min fɔ ka da olu ka kuma kan dɔrɔn u y'a fɔ ka bila yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ o kan quoi donc o kelen de don u ye min fɔ o kelen dɔrɔn de don. K'an balakaw de bɛ anw jogo koloni jogo n'an ye fɛn min kɛ ni fa bɛ nale dɔrɔn k'a ye o karisa bɛ nale dɛ i t'a dabila. O ye bi ye. Hali sisan a bɛ yen dɛ la vie mana tiɲɛni kɛ la vie y'a kɛ hali n'a yɛrɛ ba tɔgɔma y'a kɛ n'a nana a bɛ fɔ a ye n'a bɛ min da ne ba kan a b'o da yɛrɛ ba kan c'est tout o dɔrɔn de bɛ yen. Ok o diyara n ye. I n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na halisa an bɛ bi maya jɛmukan kɔnɔna na ni thème bɛ mara kan mara tagacogo a tiɲɛna cogo di ani mun de an bɛ se ka solution jumɛn de sɔrɔ sisan nɔ pour que mara in bɛ se ka segin. N bɛna ɲininkali laban min tɛmɛ an faw la parce que an ka émission a sera a kuncɛma yɔrɔ ma o de ye mara in tiɲɛna mais an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de sigi sen kan walasa mara in hali n'a ma kunta in sɔrɔ a bɛ se ka sanga ma cogo min na fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ mun ye parents bɛ se ka précaution jumɛn de ta a da bɛ bɔ ou bien jamana yɛrɛ bɛ se ka précaution jumɛn ta walasa an bɛ se ka mara in k'a segin kɔ an bɛnbaw y'a kɛ cogo min na walasa hali n'a ma k'olu ta ye a bɛ se ka taa olu ta fɛ cogo min na. Bon ne kɔni bɛ se ka solution min fɔ a la bi d'abord i b'a dɔn ne bɛ apaisanti fɔlɔ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw kan jamana ɲɛmɔgɔw mara tɛ se ka kɛ ko gɛrɛntɛ dɔw t'a la an ka kunu kalanyɔrɔw tun bɛ cogo min fɛn dɔw bɛ fo segin ka kow kan fɔlɔ ni segin ma kow kan gɛlɛya b'a la et puis an ka furu yɔrɔ furu kɛcogoya mairies la u ka solution sensibilisation boɲɛ a kan peut-être i b'a sɔrɔ ni an ye sensibilisation boɲɛ ka kunnafoniw cari ala ka kunnandi kelen kelen bɛ n'olu y'a mɛn a bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛmɛ don kow la donc tant que o tɛ a man nɔgɔ mais maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila donc ni a ye ɲininkali sɛmɛ maa wɛrɛw fana na olu bɛ se ka dɔ fara kan d'abord an kɔni ka denmisɛnniya la ne yɛrɛ ka denmisɛnniya hukumu kɔnɔ ni ye n ka faamuyali taabolo ye ka se a yɔrɔ ma parce que mara kuma tɛ ban n'i ko k'an k'a fɔ a kuma tɛ ban an bɛ san caman k'a la mara kuma tɛ ban
si ti sɔn i ka jalaki ma mais fo dɔ de ka sɔn a ka jalaki ma d'abord an cɛw an ka sɔn an ka jalaki ma parce que an de bɛ taa waliden ta ka na an ka sow e de bɛ taa ta ka na yanni i ka taa ta ka na i ka se a suganti cogo la ni suganti cogo ɲɛna i bolo a ka ca Ala fɛ i fɛn bɛ bɔ i la min bɛ kɛ i sagoya ye mais n'i ka sugantili ma ɲɛ porokoto b'a kɔnɔ dɛ n'i y'i ta ɲɛdanin fɛ ou bien fininiw fɛ haya bamananw ko ten kojugu tɛ maa ɲini koyi maa de b'a ɲini donc mɔgɔ i bɛ ko ko kɛ hakili jagabɔ a kan i ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ donc i ka sɔrɔ k'a kɛ donc o caman y'a solution ye min bɛ se ka anw dɛmɛ donc n ka foli bɛ ka taa Mali kunnafoni mɔgɔw ma aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a daminɛ a ka ɲɛmɔgɔba fɔ a ka plantonw na n b'u bɛɛ fo aw minnu yɛrɛ bɔla ka nin fɛngɛ in kɛ aw yɛrɛ ye denmisɛnnin Ala k'aw fana makɔrɔbaya a fana kana kɛ an y'a baro kɛ a fana ka to k'a waleya ka yira mɔgɔw la parce que aw minnu b'a émission ninnu kɛ mɔgɔw bɛ to ka aw fana lajɛ est ce que nin bɛ nin émission kɛ nin yɔrɔ in na est ce que jogo jumɛn b'a yɛrɛ la donc i b'a ye ni misaliya ɲuman bɛ ye e yɛrɛ la a ka ca Ala fɛ dɔ wɛrɛ fana b'o ɲɔgɔnna ye o fana b'a fɔ f'ale fana ka kɛ o ɲɔgɔnna ye parce que mɔgɔw bɛ ɲamada ɲɔgɔn ma donc ni ɲamadali ɲumanmanw cayala a ka ca yɛlɛmɛ bɛ don kabilaw kɔnɔ n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka lamɛnbaaw bɛɛ fo ka tila ka hakɛto ɲini n bolo fila bɛ n kɔ an ye denmisɛnnin kuma ka gɛlɛn parce que fɛn tɔw ba de bɛ den wolo mais kuma den de b'a ba wolo n'a sɔrɔ an donna min gasi la ko ka an mago to denmisɛnninya ye hakɛto bɛ kuma na nin waati in na. Mali kunnafoni lajɛbagaw ni ne bɛ dansiri an ka bi émission na n'o ye bi maya ye a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni na n'Ala sɔnna ma aw tɛ fɔ aw jugu kɔ ni kuma in walasa a ka d'aw maa minnu ye k'an wele ka taa ko baabu b'aw bolo an ka kuma baabu wɛrɛ kan a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro in na mun bɛ affiché dugumala la n'Ala sɔnna ma aw ni ne an bɛ jɛ ka kɛ wa aw minnu bɛ k'an lamɛn fɛnɛ ni hakilina b'aw la a y'a bila commentaire la aw yɛrɛ ta ye min ye maraku kan a y'a aimé k'a partager n'Ala sɔnna ma aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ